Modern Gina, the United. No mana wala waya jina na mari ko gaina aba bulu be la bonda kadlon tamala ben tamati ni mana ku tigan dama ko me ne gonni jawenu ni mana dila ko ila fa la dine ni bela do tan no wala do ko mo do ko no bela do mo do ko wole Mutogadi bana boto kuna gideji kinu grema naki mundu manga ababa mutogana ikati gare mutogodi lalo jangwe jadi lagi mundu mana ka sangula ate payo ate sabu bulita kabila kono kono kabila uge kana obo sangu ga jimala ate samu domno to kono Yesu Murigo mara yake mulmuna Shugalin da da ya dubi majina kuma yin da shi da mana Ningalu wali dinga no ma ningalu kuna ga ne bele sabu ningalu di wado di bele zo Ini bama, ini wadi ini tege, ini bara. La ini ki bola te, ini dungi bola, ini bola. Amala dia bama ini du. Nago dia di, la dia di. Nago dia di, la dia di. Awaje ni baru di jawadi. Awak nama dia bang. Ni samba kembali bisa jono isi dalam diri dia. Jangan menauri kayu Allah. Bagaimana kembali dia? Ada dia juga berada di sini. Oh kembali. Itu. Ini nggak semua yang buat tak. Saya beli semua itu. Air panu kalau dah hilang mau. Saya beli semua itu. Kalau pun nak semua aja. Dia gua amat dua alamat. Ini dah mungkin ini lagi kalau boleh. Mau hilang ke pun tak tu. Ini. Kalau nak gua kumai ya bisu berenang nak Kuma ye da ba wuli da ngona ya ni se ke je hari mulo ngani ka de mo ga ke ni sigi ba kama la dia bru do su ko nya ba ko mo du ni ye ba la ko lo ini su ke le ben ko ni ta ba ko me la do da ko no ko le ke ini su ni ka wuro wuli ni ki ba lo ni me na ta me na ta ta o me na ta ba wuro wuli ne ta ben da ba je man ne Lagi pula ini jual, lagi pula ini orang ini musuh ini rumah gua tu, nuntut je ini. Jangan macam mana, jangan terlalu banyak. Kamu lagi di mana? Di mana? Ini wajib batu saja. Batunya batu. I want to say, I want to say, you never do like Iba uno no wura ba alula tele dan kuni sababu bala do dan uno wura tele ni du kunwo du ni ye ba la ko ni lu ndala fa ba la le ni la ka ko ko ni ba are yo man ni yo ya ko yo man ni la ni ni ko ni le le ye lo ma do
Mamadou dalla duda la kumala wala kuma wala yeta ba wala na wala dalla na yu wala mo ma dila dila yu wala mo ma ko wo ila ko wala wi kila na kene Barolo, any that will be managed with you, you must be. Una cosa manga how you go. I'm a young man. You are going to eat the never. I can see your body. Change your suit. Mahoga belly there, you go bed. Not a young and the whole I am full of walk. You want to go whatever money is Bangani Jaliba, Yakoma, Emmanuel Goyala. What deliver? Yakoma. I will want to Kuma and Mamma Baluma. Jangan ayo kumataga boy juga desa selagala. Apa lagi aja kaya kumataga bolulu. Apa le boga kumataga boy orang mangalu kumataga. Boga kumataga boy. Apole boga kumataga boy lagi deh selagala. Kita tinggal cuma selagala. Kita boleh cuma boga kumataga boy. Kalau selagala, kalau kumataga boy orang mangalu itu. Jangan kumataga boy. Apole boga kumataga boy. Denga zipo usini, nodo na rabi mabu. Baya de sekabale tunabale tumale, kari ade ne musade. Sibidi bi koma kumale. Namu. Laziko komuza. Kote muza. Koga chigi ya vlog ka barkada. Kadonzo de na mabu. Kangan tija. Doni ka barka. Doni ka nyaini. Koga chigi ya vlog chanza. 7 days saving. Kali temerma. Kok korga kok pane 7 days hola. Muzo turu ekara gaya. 7 days turu dile hoima. Ngane samura te mega korbo. Tempo mi bola rata ira daba ko mudrula. Marzagar ko ki Maru kuboka kapma. Aku mana kapma. Maru kali ni kuboka kapma. Tukile. Ale kadala.
filanan kɛlen Sabalibugu k'u y'o banabagatɔ bɔ sugu la yen o dugusɛjɛ o bɛ ta Madu ale tɛ e tɛ Ala de ye banabagatɔ bɔ sugu la yen mais suguba min tun y'a ta o sara k'a kɛlen Sabalibugu ni min bɛ se ka min kɛ dɔnni na o kɛ kɛnɛ na a kɛ ka mago n'a ye a ka mago n'a ye dɔɔni bɔ an ɲɛ Madu ko lɔɔni b'i la k'a b'i fo i ye fɛn dɔ labɛn k'a di a ye balimamuso jinɛtigi Tamba ma k'a ma k'a ɲɛna fɔlen su nɔ jinɛ yɛrɛ y'a confirmé ale ye ko tiɲɛ don Tamba yɛrɛ yan k'a dabɔlen cɛ dɔ de ka juguya kama ni tiɲɛ don ni nkalon don Tamba yɛrɛ de yan Madu ko ye jinɛtigi ye ko jago jinɛtigi o tiɲɛ o de kosɔn n'a ye tɛrɛn ni yewa ka so jɔ tɛrɛn papiye fila ne bolo Bamakɔ yan ko ka Marisangare bonya k'a d'a kan nin ko an bɛ kɛ juru ni janja Madu ba fila ko ko di alimandariw ma ba fila ko Énergie TV ba fila ko Télémusa k'a ye Yakuba kɛ dugukolotigi di Bamakɔ yan so nɔ taga kana t'a la ale tɛ nin mais k'e jansa ye a de samaya Yakuba Lasi hakili ka ɲi wallahi Ala k'i fara Mandenka i langoni bala ala bila cogo tɛ na ne kɔrɔ fili wallahi e n'a bila e